en s'opposant à la prise de parole de nos Kiriso ko ka Mohamed Bazoum ka jamana kuntigiya dan hakɛw ni a bɛ wele nanzarakan na ko immunité min bɛ a bolo ka kɛɲɛ ni nɔminɛliw ye wuli ka bɔ a kan. Ɲamɛ fangatigi kɛlen bɛ ka Bazoum jalaki ne jamana janfa ni dankariliw ye jamana lakanabolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamana labila dansagokɛlaw ye ani ka dɛmɛ don u ma u ka waleya jugu siraw kan. Bazoum ne a furumuso Adiza minɛnen bɛ u bolo kabini juillet kalo tile 26 la san 2024 waati la ka u datugu masayaso kɔnɔna la. U ka mɔgɔw ye a yira k'a fɔ k'u tɛ minɛcogo ɲuman na u bolo ko sabila ko kuma baranin tigɛlen bɛ u la fɛnɛ k'u bali u ka mɔgɔw ka taa bɔ u ye fo k'a bɔ u ka dɔgɔtɔrɔ kelen na. Nin waleya ninnu ye dankarilibaw ye u ka hadamadenya hakɛw la ani fɛnɛ ka fara kan Bazoum ka nɔminɛli laseliw taabolow de fɛnɛ don a ka soronadonnikɛlaw olu ka laseli la. Bazoum ka soronadonnikɛla Maître Musa Kulubali ye a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ belebele de bɛ Kiriso ka danatigɛli kan ninnu na. U ye Bazoum jalaki k'a ye kuma barani kuma kɛ ni Emmanuel Macron Faransi jamana kuntigi ani l'Ameriki kɔkanko kotigi Anthony Blinken ye yaasa ko ka dɛmɛ don ale ma ne sɔrɔdasi fanga dɔ ye fangadaraki waati la juillet kalo tile 26 san 2023 la. A jalakilen do fɛnɛ ka fara o kan k'a fɔ ko a ye dansagokɛla dɔw nɔminɛlenw labila ne ka tila ka u la bisimila palais kɔnɔna na. Alamisadon Human Rights Watch ye kofɔli kɛ ni minɛli cogoyaw ni a dankarili ninnu kan u ka fɔla minnu tɛ ka kɛ hakɛ kɔnɔna na.